jamkan sariya bulon la jabo amma fu ka wala mando ka fo ni an donné jamkan sariya bulon kono bi an ga me ka nyashi dakumi ma sariya do sariya mi ni ale be ta fo samba fla ani tan fla 2012 la ni jamana nyamawi a sariya ta wala sa mi ni bagon ye ka se ka u koloshi bagon ga la koloshi no ka la damu sariya mi be jamana kono hanni ma nya ibe bagan faga baga kan ka faga la hala min kono na amba fe ka masala ni sariya ni kabe donc hakina ni do le thème du jour les conditions légales d'abattage des animaux conformément à la loi relative au bien-être animal à la République du Mali. Babou Abouleka, Maoulele Amoulokoro, oui, docteur mi vétérinaire docteur. L'invité du jour, docteur Mouroubou Ongoiba, chef de division inspection et santé publique vétérinaire à la direction nationale des services vétérinaires. En elle, on fait bi, voilà ça, à Kam Blasera. C'est rien, mon effort, bagan koloshilla, bagan la donna, bagan namanyaka faga. À quand la faga du mena. Sare mun fola so na me do babu kono nanga ma wolle inshallah be kasawe nen awna bo fenjama kalama akola ni ala sona docteur ambe aw fuka wolli mando anga ci kun sera mi anga invitation kun sera ministre dana da awka andara nin kana kawla furun wolli mando ambo kawla ibisimila wa ya anga anni sonjale mbade bina kwa kenenka walisa ka kunnafoni di mɔgɔw ma sariya mun fɔla te 2012 la sur baganw ka ladoliko ɲuman an'o bɛrɛbɛrɛ cogo mun na donc a jala an ka foli b'a ye ani télévision ɲɛmɔgɔ so bɛɛ a diyara n ye teliya la komi nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye direction nationale des services vétérinaires kana kɛnɛ kan i bɛ se ka hakililajigi jumɛn kɛ aw yɛrɛ ka baaraw yɛrɛ kan kumaba la dakuruɲɛ fila an ka tɛmɛ n'a ye Direction nationale des services vétérinaires sariya dɔ de y'a sigi sen kan o kɛla depuis san 2005 la donc an ka baaraw ye an bɛ fɛɛrɛw ni dabali min bɛ se ka tigɛ walasa baganw ka kɛnɛya ani ka adamadenw tanga bana min bɛ bɔ baganw ni bagan dumuniw na ka se adamadenw ma o de y'an ka baara bakuruba ye. A diyara n ye komi an ka bi sigi ale bɛ tali kɛ sariya in kan sariya min ni a taara san 2012 la loi numéro 2012 014 du 24 février 2012 relatif au bien-être animal dans la République du Mali o sariya in ɲɛfɔli la e bɛ se ka bila minɛ jumɛn kɔnɔna na sani n ka da don sariya in na n bɛ fɛ ka foli di Spana mɔgɔw ma parce que Spana mɔgɔw olu ye jɛkulu ye jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman y'a kuma mɛn waati olu bɛ bagan ninnu o ladon cogo ni fɛn ninnu ani o bɛ mɔgɔw ladi baganw bɛ don n'i y'a jate minɛ waati dɔ la o delila ka sketch dɔ tɛmɛ fo b'a fɔ fali minɛ kojuguya man ɲi fali nafan ka bon minɛ kojuguya ma fali nafan ka bon minɛ kojuguya ma fali nafan ka bon minɛ kojuguya ma donc Spana de bɛ anw dɛmɛ o baara ninnu na donc an ka foli b'o la donc bien-être ye a minɛ cogo ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a ye Mali yɛrɛ sɔnna sariya ma fɛn 5 de bɛ yen pour que baganw ka ladon fɔlɔ o y'a ye bagan an man ka kɔnɔ kɔgɔn bila n'i y'a mara i b'a balo ka ɲɛ minɔgɔ man ka minɛ filanan ye i man ka jatigɛ walo ni fɛnw k'a la k'a tɔɔrɔ k'a ni ma tɔɔrɔ sabanan ye o ka sabanan na mɔgɔ man ka a tɔɔrɔ physiquement c'est-à-dire k'a siri cogo dɔ la mun ma ɲi ma k'a bila yɔrɔ la funtɛni b'a tɔɔrɔ k'a siri tile la a ka tile bɛɛ lajɛlen kɛ o ma ɲi o ye deguya ma an yɛrɛ bɛ boli tile ni fɛnw ye dɔw bɛ bagan siri tile la tile yɛrɛ b'a fɛngɛ fo a bɛ tɔɔrɔ baasi dɔw yɛrɛ a bɛ se k'o fɔ donc o man kan ka kɛ o la bana fana i kan ka tanga k'a bolo ci ka furakɛ n'a man kɛnɛ i man ka bana k'a bugɔ fo k'a joli ani laban ye mun ye ni baganw dɔw bɛ u ka taabolo dɔw bɛ o ko wulu ye wo ci de n'a nana a bɛ wo ci ni sɛw don dugukolo fɛ o bɛ kasi o y'olu ka taabolo ye donc i kan ka bila a ka kɛ a ka expédition kɛ naturelle donc sariya in de bɛ sinsin kan kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ nin ye diɲɛ bɛnkanba dɔ yɛrɛ ye awɔ diɲɛ bɛnkanba don Mali yɛrɛ ye a fɛngɛw la Mali ta don mais diɲɛ bɛɛ de alors bon n'i nana sariya kɔnɔna na sisan nɔ Mali ta ka particulier la sariya in e bɛ se ka ɲɛfɔli yɛrɛ jumɛn kɛ an ka nin sariya in na nafa jumɛn yera nin sariya in tali la an ka jamana kɔnɔ nafaba de yela ni sariya in tali na parce que n'a fɔla
be misaliya min di n'i ye wulu mara jagoya i b'a bolo ci n'i y'a bolo ci wulu yɛrɛ bɛ tanga aw fana bɛ tanga parce que ni fa y'a minɛ sisan a bɛ se k'aw yɛrɛ kin a bɛ mɔgɔ wɛrɛ kin a bɛ fɛn bagan tɔ ninnu i bɛ se ka a bolo ci bana t'a minɛ ni bagan ka kɛnɛ i bɛ nafa min ɲini i b'a sɔrɔ a la n'a ka kɛnɛ nɔnɔ bɛ sɔrɔ sogo bɛ caya fɛnw caman bɛ kɛ mais sariya de b'a fɔ n'i bɛ misiw mara i kan ka bolo ci bana dama damaw bɛ yen o de fɛngɛni bɛ a bolo bɛ ci o la n'a ye ni san san u bɛ campagne kɛ lancement campagne de vaccination donc o bɛɛ ye baganw ka hakɛ dɔ de o bolo ci k'o ladon ka ɲa bɛ donc a nafa yɛrɛ a diyara n ye mais yɔrɔ jumɛnw kɛrɛnkɛrɛnlen don bagan minnu sogo bɛ dun foroba dunni senfɛ u ka faga yen nɔ yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don sariya talen don k'a jira k'a fɔ bagan kan ka faga abattoir ni ani aire d'abattage n'i y'a faga yɔrɔ wɛrɛ la mun t'olu ye i bɛ ɲanga ta de abattoir bɛ yen so labɛnnen don u bɛ faga yen ou bien abattoir tɛ yɔrɔ mun na aire d'abattoir de bɛ yen olu kan ka faga n'i y'a faga yɔrɔ wɛrɛ mun t'o yɔrɔ fila ye i ye sariya sɔsɔ diyagoya la alors mais komi hakili la sariya in yɛrɛ aw de bɛ se ka perepelatigɛ bɔ an y'a mɛn k'a fɔ min y'an ka laadala ko ninnu ye an ka seliw ni denkundiw ani saraka bɔ ninnu ko sariya yɛrɛ bɛ jɛn n'a ye an ka o faga pour que ka an ka laadaw sɔsɔ alors o fɛn minnu kan ka kɛ misala n'an y'a ta seli kan seli bagan mɔgɔw bɛ bagan faga u ka so yɔrɔ caman na alors mais sariya bɛ fɛn jumɛn fɔ k'o gɛlɛya n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baganw ka a diyagoya tɛ u ka taa faga abattoir la kan ka faga so mais sariya bɛ mun de fɔ ka gɛlɛya e ka jateminɛ yɛrɛ jumɛn ye sariya in lawaleyali la bagan faga senfɛ an ka o laada ko ninnu na bagan faga ninnu na sariya b'a fɔ seli ninnu na bagan faga ta ka ca n'a fɔra bɛɛ ka taa n'a ye abattoir la a bɛ caya donc mairies ni préfet ni arrondissement ninnu o yɔrɔ dɔ de kɛrɛnkɛrɛnya mɔgɔw bɛ taa n'a ye k'a faga nka a bɛ kɛ vétérinaire ka yamaruya kɔnɔ mun bɛ sogo ninnu lajɛ parce que n'i y'a faga ten ka taa n'a ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase adamadenw ma donc vétérinaire min bɛ sogo sɛgɛsɛgɛ olu de kan ka taa lajɛ ni a bagan sogo bɛ se ka dun u b'a labila n'a tɛ se ka dun u b'a minɛ k'a fɔ n'a ye dun a bɛ kɔlɔlɔ se. très bien mais n'an y'a ta seliw la sisan nɔ misali la seliba la maa caman bɛ fagali kɔni k'i fɛ yen minnu bɛ sariya lakɔlɔsi a bɛɛ lajɛlen kɔni an b'a lakɔlɔsi k'a fɔ majoritairement mɔgɔw bɛ sagaw faga u ka da la u ka so u ka yɔrɔw la alors o saga faga mun bɛ kɛ e ye mun lakɔlɔsi a kɔnɔna na vétérinaire sariya en tout cas sariya min taara n'an bɛna kuma kan bi san 2012 sariya in n'o bɛ bagan yɛrɛ lakanali ni a ladonko ɲuman kɔfɔ e ye kɔlɔsili jumɛnw kɛ ni maaw t'a la k'o bonya en tout cas o kɔlɔsi baganw fagatɔ bagan ninnu an b'a fɔ ko sariya fɔlɔ min bɛ yen u b'a fɔ sariya fɔlɔ i kan ka bagan dumuni ka ɲa ka fɛngɛ ka n'i y'a jate minɛ caman bɛ yen u ma deli bagan mara la u tɛ bagan mara ni waati tɛ donc u bɛ dumuni min d'u ma a bɛ na ni kɔlɔlɔba de dɔw bɛ dumuni tɔ d'u ma dɔw bɛ dumuni k'a tɛ bɛn a bɛ baganw bana ka ca i b'a ye caman yɛrɛ ka bagan tɛ seli yɛrɛ sɔrɔ n'a ma fɔ a kɔnɔ fununna a bana donc u t'a dɔn dumuni ɲuman k'a di bagan ma o ye bagan ka hakɛ dɔ de bagan ka a siri cogo fana i b'a siri yɔrɔ la a man ka kɛ tile la a man ka kɛ yɔrɔ min na a bɛ a ye ji mun bɛ d'a ma ji nɔgɔ man ka d'a ma fɛnw ma o bɛɛ y'u ka fɛngɛ de mais ni fagali fana bɛ se ka kɛ aw b'a yɔrɔ mun jate min aw bɛ taa yɔrɔ dɔ de dingɛ sen ka nɔgɔ ninnu k'a kɔnɔ a man ka bila ka mɔgɔw fana tɔ n'u bɛ faga muru bɛ kan ka daja pour que a kana tɔɔrɔ a kan tigɛ tɔ ka fɛngɛ même an yɛrɛ ka diinɛ ninnu b'a fɔ i bɛ muru daja ka ɲa k'a siri ka ɲa a kana firifiri ka tɔɔrɔ dɔ san muru ka daja dingɛ ninnu ka kɛ nɔgɔ kana fɛngɛ ka kɛ yɔrɔ jɛlen na. très bien docteur an ka jateminɛ dɔ bɔra dɔ kan o de i b'a sɔrɔ du minnu ka bon maa caman bɛ yen duba kɔnɔna na hali n'u bɛ kin wɛrɛw la u bɛna fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba fɛ yen donc bɛɛ bɛ na n'i ka bagan ye baganw bɛ faga o cogo la mais an b'a ye k'a fɔ bagan 5, 6, 7 kuma dɔw la u bɛɛ bɛ na bɛɛ bɛ u minɛ k'u jɔ ni dɔ fagara tɔw ɲɛna u dɔ bɛ wɛrɛ faga donc baganw yɛrɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn en tout cas fagatɔ la joli bɔtɔ la ni dɔw sumana i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ka bosoli yɛrɛ daminɛ ka sɔrɔ dɔw ma faga u bɛ ka kɛ baganw ɲɛna est ce que sariya in bɛ o yamaruya ou bien sariya in bɛ o kɔn an ye sariya in fɔ u b'a fɔ ko stress jatigɛ wale n'i y'a kɛ bagan na
a man kan ne ye kelen faga kelen i bɛ jatigɛ de siranya de s'a ma donc a man kan bagan dɔ ka faga dɔ wɛrɛ ɲɛ mun bɛ faga i bɛ taa n'a ye fan wɛrɛ de fɛ ka faga ne bɛ misaliya min f'i ɲɛna don dɔ la don denkunin tun b'a bolo saga 2 b'a bolo seli fana tun setɔ dɔgɔkun kelen u ye saga kelen denkunin saga faga dɔɔnin depuis a faga la mun kan ka kɛ seli a ma dumuni kɛ a ma ji min tuguni siranya bolo donc a tola ten ka fasa a ma se ka kɛ seli saga parce que siranya min bɔra a ye dɔ in fagatɔ ni fɛn min ale ma se ka mara donc o y'u ka hakɛ don n'i b'a faga i b'a bɔ a bɛ i ye mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ don seli ninnu mana tɛmɛ kuma caman bagan mun ma faga kuma bɛɛ u bɛ wele sa ma bagan tɛ dumuni kɛ tun ne yɛrɛ mun kɔni e m'a faga a dɔn nin ye o ka hakɛ don n'i b'a faga n'i y'a ye jatigɛ mun bɛ k'a la u b'a bali dumuni fɛ a ka jugu ni bana ye siranya min bɛ k'a la donc n'o b'a faga u man ka faga mun dɔn nin ɲɛfɔ a bɛ taa faga a kana fɛn ye hali n'a i b'a boso ka fɛn fɛn kɛ dɔn ninnu kana ye donc jatigɛ wale de bɛ kɛ bagan na o man kan sariya o kɔnɔ. D'accord, an ka lakɔlɔsili dɔ kɔni bɔra kan i b'a sɔrɔ minnu b'a pratique kɛ an ye ɲinini kɛ jɛmukan in kan ka kɛ sanni seli cɛ a ma se ka latigɛ mais an ye ɲinini mun kɛ o de ye k'a fɔ hali bagan sogo bɛ yɛrɛ min ka tigɛlen k'a bila minɛn kɔnɔ bɛ yɛrɛ mun kɛ a bɛ n'a fɔ n'i ye baganw faga ɲɔgɔn ɲɛna o de kɛ ka di ka a bila la an ka jateminɛ dɔ bɔra kan ne. Bon an kɔni tɛ se k'o seereya parce que ni bɛ bɔ fari la mais o y'a sɔrɔ fari yɛrɛ ma fɛngɛ ni waati mana kɛ kɔni a bɛɛ bɛ fɛngɛ mais n'a fagalen kura don a bɛ yɛrɛ mais o y'a ye ni yɛrɛ ma bɔ fari la ka ban sinon o tɛ jatigɛ wale ye. D'accord. Mais ni seli ninnu sera baganw nacogo ka bɔ an ka dugu villagew la région kɔnɔna na ka na u bɛ don mobili kɔnɔ tile la dumuniko ni jiko bɛɛ kɛ problème ye ka bɔ dugujan na fɔ dugujan na ka bɔ dɔngɔnɔ dugu la ka na Bamakɔ n'ale la ka fɔ a fanaja ka jan kuma dɔw la baganw u minɛ cogo ninnu na sariya bɛ mun de fɔ la e ka kɔlɔsili la e ye mun y'a la min ni sariya bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. O ɲininkali nin jala ne bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn degun bɛ kɛ parce que ayi mun bɛ nana ye kɔsan yɛrɛ la bɛɛ b'a fɔ caman y'a seereya k'a fɔ ko bagan caman sara parce que u y'o siri fɔlɔ n'i y'a siri degun de b'a la parce que e ye tɔɲɔni de s'a ma k'a da tile la sanfɛ dɔw ta yɛrɛ ni nin tɛ na u b'a fɔ dɔw sara sira la degun don sariya b'a fɔ n'i bɛna ni bagan ye u b'a fɔ bétaillère o ye bolifɛn de kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ kan i b'a ye dɔw bɛna ni camion jan u b'a kɛ u bɛ étage ni fɛnw na sagaw bɛ misi mɔgɔw b'a o de fɔla n'i bɛ bagan de transporter ka bɔ yɔrɔ dɔ la i b'a a bolifɛn mun dabɔlen b'a kama i bɛ na n'o de mais kana a kɛ ten dɔrɔn mɔgɔw bɛ kariw kɔnɔ a sirilen bɛ fɛn na a ma dabɔ baganw tali kama donc o kɔni o diyara n ye mais ni sariya in yɛrɛ ta k'a lajɛ a lawaleli la aw ka kɔlɔsili la parce que n'an sariya taara hakili la a bilara maa mun ka bolo kan fɔlɔ o ye aw service vétérinaire ye aw ye majɛ jumɛnw ye sariya in na aw ye défaut jumɛnw y'a la bi mun kan ka jateminɛ k'a lajɛ walasa ka sariya adapté an yɛrɛ ka pratique la ou bien k'an ka pratique adapté sariya la vice versa e bɛ se ka mun fɔ o kan. bon an kɔni ma défaut ba ye sariya in na mun gɛlɛya mun bɛ sariya la mɔgɔ caman de bɛ u tɛ sariya in dɔn t'a dɔn dɛ ni hakili b'a la waati dɔ la o kun ye dɔ y'a bila vidéo la o ye dingɛ sen ka tasuma mɛnɛ a kɔnɔ mɔgɔ caman y'a ye kɔni ka bagan bila kɔnɔ mais o kɔni no i b'an ka bagan tɔɔrɔ n'i ma tɔɔrɔ ni gɛlɛya don kan o kɔni no mais ale y'a kɛ o y'a wele ka na justice anw yɛrɛ sen donna a la ka taa an taara constat ni fɛnw kɛ mais a ɲininkali a ko ale t'a dɔn a kun t'a dɔn ko nin kɔni no sala a fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw t'a dɔn caman bɛ yen u t'a dɔn filanan dɔw b'a dɔn gɛlɛya la dɔrɔn u b'a fɔ i kana nin kɛ u b'a kɛ bon anw fana ta ye mun ye fo i ka taa yɔrɔ bɛɛ a ka kɛ bolifɛn ko b'o la mɔgɔ ko b'o la fɛn donc mɔgɔ hakɛ man ca k'a fɔ k'an bɛ se ka taa ni contrôle yɔrɔ bɛɛ la bolifɛn fana tɛ yɔrɔ bɛɛ o degun de b'an kan moyen ko ninnu. A diyara n ye mais an kun y'a mɛn kuma dɔ k'a fɔ ko sariya in degré d'application an ye sariya kalandenw ye an b'o de mɛn kuma caman na i b'a sɔrɔ sariya bɛ ta loi bɛ ta i komi an bɛ ka kuma mun kan loi de don la loi de 2014 la la loi de 2012 je veux dire an bɛ ka kuma sariya min kan la loi de 2012 sariya don
mais k'a kan ka dafa ni degré d'application degré min bɛ préparateur di sariya ma don womisɛnnin mun kɔnɔ degré de bɛ o fɛnw bɛɛ ɲɛfɔ alors ka bɔ san 2012 la ka se san 2026 ma bi presque san 12 tɛmɛlen kɔfɛ an ma degré in kɔni ye an minnu ye service vétérinaire ye yala a bɛ aw bolo wa walima sariya in en tout cas degré in bɛ bolo jumɛn kan sariya in décret baara kɛla mais anw bɛ baaraw kɛ comme on dit on donne les éléments de politique donc an y'a bila ka taa a bɛ circuit la a ma baaraw ma ban fɔlɔ donc a bɛ circuit la sariya tali fana a bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman de fɛ donc bɛɛ b'a sɛgɛsɛgɛ bɛɛ b'i ka hakilinaw fɔ a la sinon a décret in ma dabila mais a bɛ circuit d'adoption o b'a kɛla n'a bɛɛ banna kuma min na a bɛ fɛn mais a bɔla an ka yɔrɔ kɔnɔna ka taa circuit la parce que bɛ tɛmɛ sira mun fɛ a bɛ siraw la ka taa n'a banna an b'a ye. A diyara n ye bi an bɛ yɔrɔ min na vétérinaire ka baara kɔnɔna na bagan faga yala min bɛ kɛ abattoir ni fɛn ninnu kɔnɔna na an bɛ se ka hakilila tigɛ n'a ye k'a fɔ bi an bɛ ka sogo minnu dun dugubaw kɔnɔna na sogo ninnu u kɔlɔsilen don aw fɛ aw ɲɛ bɛ sogo ninnu fagacogo la wa. I ye mun fɔ o ye tiɲɛ ye parce que a fɔla sariya la bɔ ka taa baganw faga abattoir ni aire d'abattage n y'a fɔ dɔw bɛ sariya sɔsɔ an bɛ mun fɔ tubabukan na abattage clandestin u bɛ dogo ka taa faga yɔrɔ la mun tɛ abattoir ni fɛn ye donc ni ne bɛ mun fɔ mun ye n'i taara sogo feere yɔrɔ n'i y'a ye vétérinaire ka taamasiyɛn t'a la u b'a fɔ esanpi bura mun bɛ k'a la n'i y'o y'a la dɔrɔn o kɔrɔ vétérinaire m'a lajɛ aw kana san yɛrɛ aw b'a fɛngɛ parce que o kɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛ mais n'i y'o ye mun na kɔni i b'a dɔn a tɛmɛna abattoir fɛ an b'a seereya k'a fɔ an y'a lajɛ a tɛ baasi se mɔgɔ ma o bɛ sɔrɔ ka esanpi wa ka siyɛnni k'a la mais dɔw bɛ yen kuma caman an ni polisiw ninnu bɛ fɔ an bɛ to ka baganw n'u y'a faga an bɛ t'o ɲangati an bɛ fɛnw minɛ nka kɔfɛ u bɛ segin a kan n y'o fɔ dɔw ta sariya sɔsɔ yɛrɛ de u b'a fɛ sinon mun bɛ faga abattoir la kɔni an b'a seere a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma n'i y'a banna n'an y'a lajɛ an bɛ esanpi ka marque k'a kan. O yɔrɔ in diyara n ye kosɛbɛ alors bi ni an ye sariya in jateminɛ sariya in a b'a la ka waleya i ye minnu fɔ a la a bɛ i n'a fɔ maaw tɛ a dɔn an ka cogodaw la yala bagan minnu ye hali fali ye n'an ye fali ta fali bɛ minɛ cogo min na doni min bɛ da kɔ la doni b'a kɔ la tile ka kalan bɛ ka bugɔ yala sariya in bɛ mun de fɔ o ka kɛrɛnkɛrɛn na. Sariya b'a fɔ a ma ni bagan man kɛnɛ i man ka bila baara a fanga tɛ se mun kɔrɔ i man k'o da i bɛ mɔgɔ ye tellement i b'a ye u b'a doni da kan kuma dɔ la i b'a fɔ doni yɛrɛ bɛ fali yɛrɛ kɔrɔ ta fo sanfɛ o man kan a fanga tɛ se mun na n'i y'a kala i ye sariya sɔsɔ a fɔ i ye sariya sɔrɔ bon mun mana sariya sɔrɔ ɲangata fana de b'a la ɲangata b'a la ɲangata an bɛna an da bila o la wa. Très bien sisan o baara kelen kɔnɔna na an minnu ye misi baarakɛlaw ye anw ye misi baarakɛlaw ye an ka togodaw la yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ an tɛ vétérinaire yɛrɛ wele kuma dɔn an bɛ taa tulumani ni sumaya furaw san an yɛrɛ an bɛna an ka baganw sɔgɔ an yɛrɛ yala e ka jateminɛ o la jumɛn i ka analyse yɛrɛ ye jumɛn o kan hakilina jumɛn bɛ la k'o di o kan an minnu ye bagan baarakɛlaw ye mais an kɔni tɛ vétérinaire an m'a kalan kɛ mais an yɛrɛ bolo an kɔni an bɛ dɔ dɔn a la ni ye taamasiyɛn dɔ ye misi la ni bana in mara an bɛ t'o fura san an yɛrɛ an yɛrɛ bɛna sɔgɔ hakilina jumɛn b'o la en terme d'analyse. O man kan parce que i m'a kalan kɛ mɔgɔ a tɛ se k'a fɔ mɔgɔ bɛ taa san hakɛ dɔ kɛ kalan na i ka dɔnniya ta k'i bɛna bagan furakɛ e ka wuli dɔrɔn e m'a kalan kɛ k'e b'o dɔn ne bɛ to k'a fɔ caman ɲɛna e ka sira de tɛ bagan fɛngɛ i ka nafolo dɔn i bɛ taa wari ba dɔn i bɛna dɔrɔn ko n yɛrɛ b'a furakɛ i bɛ taa furaw san i b'a kalan komi e t'a a ka hakɛ dɔn ou bien walima i mago t'a la ne delila k'a fɔ don ɲɛna ni i somɔgɔ dɔ banana e bɛ sɔn ka biyɛn ta k'i b'a piqué. non jamais wuli i tɛ sɔn. i muso i den ou bien i masa e tɛ sɔn k'a ta parce que e b'a dɔn hakɛ de b'a la fɛn de b'a la i b'o kɛ mais e b'a fɔlɔ bagan dɔrɔn don donc n'i y'a kɛ n'a ma ɲa n b'a faga dɔrɔn ka o kɔrɔ e ka mago de t'a hakɛ la i t'a dɔn de ou bien i mago de t'a la sinon a man kan i m'a kalan k'a dɔnniya tɛ e bɛ se k'a sɔgɔ a bɛ na ni degun y'a ma dɔw b'a sɔgɔ a fasa kan a senw bɛ tiɲɛ dɔw b'a faga furakɛ bɛ tɛmɛ a dan kan ou bien a tɛ se
a tɛ furakɛ ka ɲa i ye mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ caman bɛ yen u b'a fɔ n ye nin de k'a la n ye nin de k'a la u bɛ sɔrɔ k'e wele a man kan de parce que i bɛ bagan tɔɲɔ i b'i yɛrɛ tɔɲɔ parce que i ka nafolo bɛna tiɲɛ i b'i yɛrɛ tɔɲɔ donc a man kan mɔgɔw yɛrɛ ka u ka bagan fura bagan hakɛ i b'a di a furakɛbaga de ma u k'a furakɛ parce que e kan k'a di o de ma u k'a furakɛ ok a ka ɲi. Docteur waati b'a la ka se émission kɔni bi sigi a bɛ ɲini ka s'a kuncɛyɔrɔ la alors sariya bɛ ɲangini jumɛnw fɔ n'i ye ni sariya sɔsɔ sariya in yɛrɛ kɔnɔna na yala a kɛlen don ka ɲangini bere dɔw ta wa n'i ye nin baara ninnu kɛ n'i ye nin wale ninnu kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bere ɲangini bere da i yɛrɛ kun i bɛ se ka n bilasira ni mun la. Sariya in ɲangata b'a la ɲangata b'a la n ye mun fɔ mun ye misi jeni o y'a wele a ɲangata la fana ɲangata bɛ ta n'i y'a sɔsɔ a bɛ taa i bɛ wari sara fɔlɔ wari bɛ taa 300 ka na 3,600 i bɛ kaso fana kɛ tile 1 ka na tile 10 n'a juguyara ni juguya ba yɛrɛ mana kɛ bagan na i bɛ se ka kalo 3 kɛ tile 11 ka na kalo 3 kaso i bɛ 2,000 ka na 20,000 sara ni fɛn ninnu bɛɛ fana n'i seginna a kan ɲangata bɛ doublé n'i kalo 3 kɛ n'i seginna a kan i bɛ kalo 6 de d'i ma n'i 20,000 de sara i bɛ 40,000 sara donc ɲangata de b'a la n'i y'a kɛ n'i sɔrɔla la i bɛ ɲangata de i bɛ wari sara i bɛ tila ka kaso. Docteur a diyara n ye bi sigi waati min dira ma waati banna n bolo pep alors bi ka bi sigi kuncɛ e bɛ welewelekan jumɛn bila ka ɲɛsin sogo baarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ bagan mara kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ sogo baara kɔnɔna na e bɛ welewelekan jumɛn bila ka ɲɛsin u ma u ka fagali kɛ en tout cas u ka baara kɛ ka kɛ ni sariya yɛrɛ ka hakilinaw ye. Ne bɛ welewelekan min ɲɛsin u ma u ka sariya bato sariya dabɔla anw ni kama walasa an ka baganw ka ɲa adamadenw fana kana kɔlɔlɔ sɔrɔ bagan ninnu n'aw taara abattoir ninnu u bɛ sogo sɛgɛsɛgɛ ni sogo man ɲi a bɛ minɛ a man ka taa a bɛ mɔgɔ bana e ka taa wari don sogo la ka taa dun ka sɔrɔ ka taa wari caman bɔ k'i yɛrɛ furakɛ ɲɛ ti t'o la n'i yɛrɛ kɛnɛyara o yɛrɛ y'ala ta n'i yɛrɛ fɔlɔ donc u ka taa n'a ye o la adamaden yɛrɛ bɛ taa ni bana dɔ b'a la u b'a minɛ o yɔrɔ la ou bien u b'a détruire pour que a kana se mɔgɔ ma n'a ye fɛn fana ye bana dɔ b'a la i b'a ɲininka misi in bɔla wɛrɛ jumɛn n'o dɔnna bana min b'a la u t'o tɔ ninnu sɛgɛsɛgɛ k'olu furakɛ donc baganw yɛrɛ bɛ tanga mɔgɔw fana bɛ tanga donc ne kɔni bɛ welewelekan ni bɛɛ ka jija ka sariya bato u ka taa baganw faga yɔrɔ mun kɛrɛnkɛrɛnnen u k'a faga o yɔrɔ la. Docteur a diyara n ye an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko Yohangoyiba bisigi ale sera kuncɛyɔrɔ la an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn ni ala sɔnna waati wɛrɛ la an nana sigi nin kan WhatsApp numéro ne b'o bila ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro aw ka ɲininkaliw don nataw la o na kɛ sababu ye an na sigi wɛrɛ boloda min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw na bɔ fɛn caman kalama a ye minnu fɔ sisan nɔ an caman bɛ yen an bɛ cogo dɔ la an ye bagan baarakɛlaw ye mais an ye bagan baarakɛlaw ye an bɛ sɔgɔliw k'an yɛrɛ an bɛ furakɛliw k'an yɛrɛ est ce que a dosiw minnu bɛ fɔ an b'o dɔn wa sariya ye min fɔ an bɛ tugu sariya kɔ nin kɛnɛ kan an bɛ minisiri fo k'a waleɲuman dɔn kuma o kuma anw ye bataki ta k'a ci minisiri ma a ye fɛɛrɛ kɛ o nɔ kalama bɛɛ lajɛlen na ka service dɔ désigner minnu ɲɛmɔgɔw bɛna kuma walasa ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni k'u bilasira sariyaw ye minnu fɔ an bɛ tugu olu kalan ne b'a fɔ waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan sariya bulon kɔnɔna na salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakɛtu.